An balima joliba jabarani filɛbaw an ka foli ani tɔnuni an b'o taga di aw bɛɛ lajɛlen ma sanga ni waati bɛɛ lajɛlen aw minnu b'aw sigi k'aw timinanja ka an lajɛ ka min ye lamɛnni fana kɛ min ye kunnafoniw la limanaw jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan ayiwa a ka jɛmukan ye min bɛ sigi laadala ka daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma kunnafoni gafew jamanaw minnu bɛ fasiri ala ye diɲɛ don o da jamana kunnafonidilaw bɛ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen wulikajɔ de kɛ jamana kunnafoni mana kɛ wow kɔnɔ k'a sama ka bɔ k'a fasiri limanaw k'a da kɛdenw bɛ se ka bɔ a kalama cogo min na min kalifalen bɛ anw na o ye anw ka sigi kɛnɛ kan ka se ka gafe ninnu k'olu lakale aw ye bamanankan na limanaw bamanankan mali kɔnɔ i mana fɔ ka ban maa caman bɛ ale b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna la o de la an y'a kanu ka ni jɛmukan in sigi sanga 30 kɔnɔna la walasa min ye kunnafoni ye jamana kɔnɔ a ka se k'a faamuya ni an sigilen o de kɛnɛ kan bi ye juma ye limanaw juye kalo ale ye tile 5 sɔrɔ san 2024 o kuma na an tɛ ko bila dagindala bi ye juma ye an bɛ dugawu de kɛ juma hɛrɛ a n'a karama limanaw gafe minnu bɛ yan min bɛ les échos ko fɔ ale bɛ yan Mali Tribune bɛ an bolo kɔrɔ yan Nouvelle Horizon bɛ yan ka taa se le soir de Bamako ni facette de o kuma na an b'a fɔ ɲɛna a y'aw sigi ka aw tulo kɛrɛmabɔ sigi session min ni o ye session d'avril ye min daminɛna avril kalo